an fila dungu malikona ni maliko kan foli bele rambo ko kuma be ani wakati be ambo ko wakati ta kuma be ko sigan ni kuna foni ma kono ni sonja kana la fena fena na leni o ni sonja kelen kono na ko kuna fonu dama ma foko bela jelen ki bisela kuna fonu blon kono jumai utukalo kletan kono to samba fla ani mukan fla kuna fana damne lamba damne nanga jamana chama chafanga nyamaka kuna fone no de colonel Assimi Goïta amala doniya ka foko bidoyena colonel Assimi Goïta kuluba khaleto kuluba mamunu siglono kerenkena na mo yere koni dado lukama nambo lubelu ko statistique mo kono kuma dala suru no recensement olubila khase jamana nyama mahaka chakarola mira nuko nukuntara jamana nyama take akachakarola jamana nyama hale koni aira okum konna kachido di jamana kono duma mina koni aira ka fasako ni bara munu be kake ko ni bara yero koni nafaka buko sabe jamana kono duma ko ba ko statistique recensement be kake ko o yero koni bato jamana kono de na be do jamana kono na chakayoro ulubela jelenda be do mina yero koni ayini ka fasako jabi krenkere ne mi yero koni mana soro ni recensement senfe ko jamana kono nyama ko yero koni mina bara ko uri wala sa ubeseka jamana kono don lafiya to kamna wala saw yere kon beseka jamana kono don hakedo ha dobo jamana kono don ka gele ya la to kamna jamana nyama halisa kuna fun kono na kono ya ira ka foko fuli kere kana ni ka boke maye mamunu yere kono yuka de mala sama kere kana la ko khamo ay fuli kere kana ni blow mi na kono ya la donia ka fasa kala kon bayini jamana kono de bela jelen fe bela jelen ka so ni recensement ma wabe mo go fo mo munu yere kono sona oluka recensement munu yere kono to make folo kulu yere kono ka wuli ka se recensement chakayoro la wala sa ko seka recensement ke minu e jamana kono don kuna foni aka fasa ko mali den hake dakura ko yere kono mena fasa amba fla ani mo gani sabana ta o lo saba folo konna alisa nantoro ka kuna funul hambola dona ka foko ministre mi rekon signo no jonse kuran kun kan ko lana de Ibrahim e kasay ale kon fana willa ka se mo mamunu rekon sigira kren kana na assise nationale mo fe wala sa wi rekon mi se ka jamana mo wi rekon ka bara kolosi to ga mina anyama no yere rekon amadu chewule jara hulu ni ministre kon tara barake barami no yere kon tara kuma nyoga ke wala sa jamana kono do yela yini fe ka assise nationale de la refondation fe ulbe se ka bala to ga mina ka jamana kono do ni misi wasa okuna fonu betana ye to kuda kuna fonu la homina mbola donia ka foko ministry misiglono muso de ani demba ya kunkan kona no de madam kulubali walije funa ifoka ta se ministry mi siglono to kuda la ko kunkan konya na bolima ani ministry mi yara ko ni siglono jamana josu kura politique ko ta kunkan ko lo nyana bolima holu kon yu kunda kita ko fu selen kita ko fu wera kontra de mekeren kelen do kita musula ko minu kontra ni de menu yera de koni buluma fensi saba nambo wele ko moto taxi fu kata se barama ho anu mo ko mine chama warema mina nunu be se ku yera de meto kamna ya ida ka fa ku kani de mekeren kelen ka son wera kon bitafo million keme ani tan flala nu ya ida ka fa sa ko muso ba kelen keme woro ani bisaba holu yera de koni mina ni de me holu be no osoro ko nga ko kala keren kelen de mina ke muso keme woro ko munu yere koni mena mi munu yere koni mena shikolo yala matoka kura wadala mi yere koni shitulu tekele ba hayra la ka fa koni de mekeren kelen yere kon tara ka shi muso munu yere koni ka bara de shitulu boy de mekeren kelen yere kon tara ka se urima o ko munu konna na ni muso keme woro nyina wolu mabna to mo olu kon ka gla olu ka dege shikolo barato ga wadala mi yere koni shitulu tekele fo ka ta se shitulu bama o mi yere koni mena ke logo kunta akonnana akene ka huya gira ka fosa ko ulu koni hamina kote fo yoto dala muso ulu koni bese ku yara soro to gamna ulu bese ka lafiya to gamna ko jamana nyama ulu koni hala te khani de mekere kan ta kan yashi to dala muso ma ale koni ful kren ta ka di projet karite moma o mi yara na gira ka fosa ko o ko yara koni mena kura kan yada kura wara doma wala sa to dala muso ulu yara koni bese ka o nafa o yara soro to hamina alisa nantoro ka kuna funul hamala donia ga foko jamana nyama kulu koni ala tege wala saka se ubeseka doba jamana kono don yara koni ka sengala to gamna ka lafiya di jamana kono doma o kum konna la uyere koni ka bara nu ka chesuru sinfo ya ira ka fosa ko taji ko drome flah wera koni mena bo o songola ka damne bido ina nega kanya fu wakati
amato kuna fonu kana na ambe do kalan ko kuna fonu no mi na bala do ne ka foko lo don ka kimeli mi kera no ye bagi na le jabu yara kono bora kunu ministeri mi sigilo no kalan ko kun ka hale ko ni seben ba seben mi na ira ka fasa ko ke mesarada wo ke mesarada ko mu kana kun kan fe hulu yara de ko ni bagi soro ke mesarada wo ke mesarada la ka be ira ka fasa biolon fulani kono to na kun kan fe ko olu yara de ko ni aje kalan tigila mo ko ni ira ka fasa kulu yoni kun ke ka saga saga ke wala sa nyeda kura abse ka di mali kalan ko matu kamna wala sa nyeda kura abse ka di mali lokol ko matu kamna bo hayra la ka fa ko sante manuna ko mali lokol ko kale yara kon chiano no ko sebe yuruko ta fa fa la mi nu yara kon ko medem sanu bla khatemete ka soro adonia tula ko ulu yara kon mena fembe la jelen kesa kama useka ska ni donia be mamuna ulu yara de kon ka teme ka ta sanfela la ni donia temunna ulu yara kon be tu no la ka donia nyini okuna funne betana ye fintigla mo ka kuna funula ho mina bola donia ka fasa ko mena ka ko fi kren la boni na le koni ni mena ka te manjan ko sebe nu ya ida ka fa ko ni bela jalen ra kon be mopti marala kwa nga fintigla mo u yara kon sira ka takari bamachi wale ma chama redila mi nu u yara kon sira ku ka kele ka mena chama sira ko o mina ula ali sanatora fintigla mo ka kuna funula hambita koro fokata se jala sago mo mi na bala donia ka foko fintigla mo ka nyama mi sigile no ka jekulu mimbe wilo ko maliko hukuna no yare de kone Mamadu Masule ale kone billa ki kunda koro ni jala sago ka mi na tara ka kele ka cheni tawla mi na tara fuli kelen kan ni blawyo ani ku ula halayo don nu akoni ya ira ka fasa ko ni yare kone kele ka chedun ta ku bidruni flana ne no yare kone be jekulu la no yare de kone kele tigi mawu nu daga yoro no yare kone yo koro ta ma kera ka tula mi yare kan kata de meduma mi de fura ko ta fanfela dumunu ko ta fanfela fokata se ukala halawma ya ira ka fasa ko nyama no de Mamadu Masule hale kan tagama sefe hayala la ka do kono ani ka kuma nyogo yake ni dugula donyo wala sa alisa kuna fonu mun yara kono bubulu uka seka fintigla moko de mo ka takari ba machi wale ma chamala lina jigina hakoni ya ida ka foko fintigla moko yara kono benu yoro na ku kana nyina utakun ko takun karan ne mimbulo were de kono ka seka takari ba machi wale ma chamana ko bido ina nisonja were kono hale te ba hale kono ya ye ka fosa kono o kon boru ka takali la bo sera ka takari ba machi wale ma chamana alisa deme habe nyini dugula don fe huyara koni ka fintigla moko deme ni kuna foni wala sa ta habse ka kariba machi wale maula to kuna suku bala jelena ali sanan tro ka fintigla moko kuna foni la ma fa ko tare ina fa antu nya fo ngena lo kun konna na to kamna ka fintigla moko jekane ka nyana jamire no o yara koni kera ko fe moko fe no be bulu ko je militaire international Vietnam 2022 biya ida ka fa koni ko yenkene ka saka fintigla moko yara koni jonjo sabana soro mi na ba fa ko tare wala saka ngoni bo kori sanela usena jamana nyama hulu koni bora ka tari para do ke kor sanela wi ba wi koni ayira ka fo wala sa kor sanela ulu koni misaka lafia angara ko kun kan ko la to kamna chake dam misigilo no kor bara kun kan ko la jamana kona na no de semdete mo ko lu yara de koni bina o bara hulu bino bela jelen ke sanduru kona na ba kor ko angara ko akko bela jelen mina to ulu bolo ulu ka seka angara no ma hana jelen di kor sanela mo wala sa obese ku yara na fatu kamna mo mi kuna funia bora ukanya ma finali di na wonda beli okuna fon betana hen ko kanki baru la homi na bola donia ka foka kendi jenyo ganya na mambe mali jamana ani urisi jamana ni nyogonche uka chede mi siglenu urisi la ka la fasali kun ka le koni sebembo sebe mina heda ka fasa ko ka kendi jenyo ganya na mambe mali jamana ni urisi la ko ni nyogonche kulu koni ye bela kulu la somi koni mama le sina mali jamana ma ka foki ira koni be mali jamana lombolama fokata sekibi baski balea do mali jamana konna na ko ulu yara koni ni ino ulu yara kon kante na be wa ulu yara koni mina kala ki feto gala to gamini yara kontena nemisa ala kakuna funda tukupe hamita dolanchi kene kan kren la bulula dolanchi ambola donia ka fasa kam sula kam nu yara kontra jonjon krenenta dolo bulula dolanchi la Madagascar ko fini ni kon yara kon uta ko sabana ni farafina dugu bala jelen ko me fota se chela kam nu yara kon jonjon kren la ku yara kon nale ko ministry yara kon yala te ka million durudi akelengele na bala jelema bo ku yara kon sira kamali jamana uyo kuna wulu koka be dansi hanga bi kuna funula na lama bashi wara kana mi nyoga sara ya kuna funu waro kene kanga nyano chesa mafakala kabela jelin sa godam ala kabela jelin ni kisi akambe kuna funu waro kene ka